Bamananw b'a fɔ ten ko maa minnu t'a fɛ ka fɛn kɛ k'olu ka foroba fɛnko kuma ka ca. An balima 223 Chrono TV ɲamadabaw an b'aw fo dantɛ foli min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw ye Mali kɔnɔ kunnafoniw fo ka taa se jamana kɔkantaw ma. An b'a fɔ aw ma ko aw bisimila bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan a bakurunbaw olu filɛ. An ka faaba kɔnɔna nin dɔgɔfurancɛ in na sigi kɛ bɛ ka kiriw jaabi kɔnɔ kiri minnu ni maa bɛ se k'a fɔ jama bɛ a kiri tigilamɔgɔw kɔ komi n'a fɔ misalila Arasibasi ale ka kiri bolodalen kun don kiri kɔni maa bɛ se k'a fɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka pousser ka taa ɲɛfɛ komi n'a fɔ laadalako la ale kɔfɛ Ben le Cerveau ale fana welelen kun don kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka taa a fana ka tɛntɛli ni yɛgɛyɛgɛli kɛ k'a dɔn ni ko min bɛ a ka ko senkɔrɔ o fana poussera ka taa ɲɛfɛ aw bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawalaliw sɔrɔ. Sikaso n'i y'a mɛn ko duguba i b'a fɔ ko ɲɛda ɲuman musojɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan walasa Sikaso ɲɛda bɛ se ka ɲɛ ka fura ni jɛkulu belebeleba labɛn an gɛrɛl'u la ka se k'u ɲininka u ka hakilinaw ni u ka taabolo la. Diɲɛ kɔnɔ bi maa bɛ se k'a fɔ an sirannen don n'a sɔrɔla 3e guerre mondiale kɔni tɛna wuli bawo Faransi jamanakuntigi kɔni gɛn bɛ fɛn gɛlɛn dala ye bi min ni a b'a fɛ k'i ŋwara da diɲɛ bɛɛ la bawo Faransi maa ɲɛma a fɔra k'a to cogo o cogo a kɔni ka na gɛlɛyan bɛ k'a fɔ a n'a ko sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na. 223 Chrono TV ɲamadabaw nin y'a bakurunbaw ye a tɔ ye an ka sunɔgɔ sɔrɔ a tɛntɛli kɛnɛ kan aw bisimila. An b'aw ladɔnniya an y'a fɔ aw ye bakurunba kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ an ka faaba kɔnɔna min ye kiri dɔ ye ale kɔni kun sigira sen kan n'o ye Mohamed Yusufu Bacili ni bɛɛ b'a dɔn ni Arasibasi ye ale ka kiri kun bolodalen bɛ ka bɛn marisi kalo tile 5 in ma tarata don in na ka dɔn kiri in kɔni ma bɛ se k'a fɔ a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka taa bila marisi kalo tile 11 na ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka jateminɛ dɔw ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 29 tɛmɛnen baara in kun bolodara ka bila kalo in tile 5 la k'a fɔ a ko kungun ni a ɲɛɲɛ jalaki minnu t'a mɛn ka Arasibasi sɛgɛrɛ yalima a nɔ b'a la wa a nɔ t'a la wa o bɛɛ kungun ni a ɲɛɲɛ tɛmɛna woloma kalo tile 5 in na nka ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw ka ko ɲɛdɔn ni u ka baara taabolo ye u y'a mɔnɔbɔ ka taa n'a ye kalo in tile 11 la min y'a ka sonɛndonna ni a fa ye ni o ye a ka sonɛndonna ye ale y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɔli min filɛ a dɔgɔkɔrɔ ko nin y'a dɔ ye ko bawo ko kiri ni a baara taabolo don ko n'Ala sɔnna waati nataw la min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye n'olu banna u na ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 11 walasa ka se ka taa Arasibasi ka kiri a tɛntɛn ka kungun ni a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na. An b'aw lasaka fɔ Mohamed Ali Bacili ni o ye a fa ani a ka sonɛndonna ye ale kɔni y'a jira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ sa k'a fɔ jalaki minnu t'a mɛn ka Arasibasi sɛgɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ jalaki belebeleba sabaw don ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw ani maa minnu ye jalaki ta k'a sɛgɛrɛ o caya hakɛw ye. An b'aw lasa k'a fɔ a kanubagaw olu kɔni kun bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka taa kiriso daw fa u sigi kuma kan k'a fɔ nin sen in na min ye u ka ɲɛmaa ni u ka CDR kɔrɔfɔ sentigi ye Yusufu Bacili ko a na taa u fɛ nka kiri tigilamɔgɔw ye kiri in bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila marisi kalo tile 11 la. Hali bi kunnafoni nasiraw la an ka denmisɛnw ka cɛba dɔ fana ka kiri boloda bɛɛ ni o ye Ben le Cerveau ye. An b'aw lasa k'a fɔ Ben le Cerveau ale fana jalaki tan bɛ ka a sɛgɛrɛ cybercriminalité hukumu kɔnɔna la i ka dɔn fɛn min ye ale ka tɔndenw ye ni o yɛrɛ olu debout sur les remparts ye olu fana bɔn mɛn ka se ka taa fan bɛɛ lajɛlen fa k'a jira k'a fɔ u ka ɲɛmaa kɔni ni o ye Ben le Cerveau ye k'a na di u ma nin sen ale ka kiri boloda mɛn ka bila ntɛnɛn na kalo tile 4 n'o bɛ san 2024 na k'a fɔ a na kɛ yafana kama walima a ka kiri kɔnɔna kuncɛ walasa a ka se ka taa nka an bɛ balako la mun wɛrɛ bɔra a yɛrɛ la k'a fɔ jalaki wɛrɛ taara ka Ben le Cerveau sɛgɛrɛ jalaki min ni o kɛra sababu ye ka se k'a lasegin kaso la a nɔ na ye tuguni sigikɛ bɛ ka waati wɛrɛw ni o kiri kan ka boloda ka bɛn ni waati wɛrɛ minnu ye an n'o kunnafoni tɛntɛn ka o da aw tulo kan. Sikaso kɔnɔna la
n'i y'a mɛn ko duguba i b'a fɔ ko ɲɛda ɲuman walasa Sikaso ɲɛda ka ɲɛ musojɛkulu tɔn dɔw farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Sikaso ɲɛda ɲɛ ni furanna ye o musojɛkulu tɔn 3 ɲɔgɔn na musojɛkulu tɔn fɔlɔ o ye muso danbe ye filanan o ye hɔrɔnmuso ye fo ka taa se cɛsiri tɔn ma ninnu farala ɲɔgɔn kan walasa sanga n'a ka waati bɛɛ Sikaso yɔrɔ minnu ni u ka kan ni mɔgɔw b'u ɲamada fɛ ka se ka furalan ta ka taa yɔrɔ ninnu fura min ye an ka kunnafoni ɲinibaaw ye Ibrahima Keita ale gɛrɛla u la k'u t'u ka baara 12 fili la ka se ka taa u ɲininka u ka ɲɛma ni o ye Bintu Bacili ye Bintu Bacili ale ye minnu sɔrɔ ka fɔ tɔn in sigi kun ani hamina minnu b'u la ani gɛlɛya minnu b'u la u ka baaraw kɔnɔ an ka jɛ ka an ɲamada olu fɛ an kɛlen bɛ ka nin baara nin daminɛ kun min na an bɛ fɛ Sikaso ka fara dugu sanuyalenw de kan parce que an b'a yira yɔrɔ tɔw la musow bɛ bɔ ka baara kɛ yɔrɔ 2 donc an fana initiative ta n'an ka bɔ ka nin baara kɛ bi bon an mɔgɔ hakɛ min bɛ ka baara kɛ an groupement 3 de bɛ ka nin baara kɛ muso danbe hɔrɔnmuso ani cɛsiri tɔn an n'olu de bɛ ka baara nin kɛ bon i ɲɛ bɛ mun na verti la ta ninnu ye association ye sur la lutte contre l'excision aussi donc fɛn baaraba caman de bɛ yen an bɛ min kɛ aw ka jabaranin filɛ diɲɛ bɛɛ de b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin lajɛra o k'i jija dɛmɛ bɛ se ka san anw ma cogoya min na tabaman dɔgɔ bakili man ca n'an ye min sɔrɔ an b'o minɛ sinon k'a fɔ k'an bɛ ka sara nin siraba baara nin na an tɛ ka sara dɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ ka d'an ma maa ka d'an ni de ye an b'a kɛ. an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna baara minnu filɛ nin sa ala ka nin ŋaniya ɲuman ni sigida yɛrɛ a ɲɛda saniyali a jɛkulu caya ka se ka fasodenw kin ka kɛ nin baara ɲuman in a ɲɔgɔnnaw kan an bɛ taa jamana kɔkan kibaru la maa bɛ se ka fɔ diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen sirannen don ka sabu kɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale kɔni gɛn bɛ fɛn gɛlɛn dala ye diɲɛ bolo bi bawo diɲɛ maa bɛ ka ko suman ka dan hakɛ o hakɛ la o kɔni gɛn tɛ ale hakilina ye Faransi jamana n'i y'a ta k'a lajɛ bi in na u ye musaka min ta k'a don Ukraine kɛlɛ dafɛ yalima o musaka de cayara Emmanuel Macron ɲɛkɔrɔ kojugu n'a b'a fɛ ka guerre mondiale yɛrɛ wuli diɲɛ kɔnɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ wa min don wa mɔgɔ kɔni kamana gan bɛɛ bawo kunnafoni kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron Faransi tɔgɔ la u ye maramafɛn minnu cɛ ka Ukraine dɛmɛ ni a ye o bɛ taa se euro miliyɔn 2 ani miliyɔn 100 miliyari 2 an bɛ hakɛto ɲɔgɔn fɛ ani miliyɔn 600 ɲɔgɔn na Faransi y'o de don minan na ka di Ukraine ma o tɛmɛnen kɔfɛ dɛmɛ dɔ fana wulila u ye miliyari 1 ani miliyɔn 200 u y'o fana don o da fɛ n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa se euro miliyari 3 ani miliyɔn 800 bɔɲango ma yali o nafolomugu bɔlen ninnu kɛn bɛ ka Emmanuel Macron kin ka kɛ diɲɛ de kan wa mɔgɔ kɔni ma se k'a dɔn kɔsaden na a ye dantigɛli dɔw kɛ dantigɛli minnu n'a ko a ka fin wula fɛ i bɛna fɔ bɛna fɔ k'a ka fin sɔgɔmada fɛ n'a a ko nin ka ɲi wula fɛ sɔgɔma a b'a fɔ k'a ma ɲi a ye taama dɔ ta ka taa cɛk ka jamana kɔnɔ a n'olu ka maa ɲɛma maa bɛ se k'a fɔ a n'olu de ye hakilina kelen ye bi na Ukraine ko la k'a fɔ an t'a dabila fiyewu fo ko ka bɔ a la o taama in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ Ukraine dɛmɛni kɔni na u n'u seko damajira bɛɛ kɛ a la fo ka taa a ko se a dan na k'olu kɔni tɛna jɛni a ye abada Rusi jamana ka sebaaya sɔrɔ Ukraine kɔnɔ u sigilen ɲɛna wa a ye a tɔɲɔgɔnw kɔni tigɛli ma Europe kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ u ka jitɔya dabila nin n'a ɲɔgɔnna min dabɔtɔ filɛ nin u kan'u sigi k'u ɲɛ tugu a kan février kalo tile 26 tɛmɛnen kɔfɛ u ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ la Ukraine kunkankow la a kun ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min n'a ma tɛmɛ Europe ni l'Amérique jamana maa si tulo kan bawo a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ olu o kɛnɛ kan k'a fɔ a bɛ se ka kɛ min ye Europe jamanaw ye k'u na kɛlɛkɛcɛw wuli ka taa Ukraine kɔnɔna la nin kɔrɔfɔ in kɔni maa si ma tɛndo nin kɔrɔfɔ in kɔrɔ Emmanuel Macron bolo bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ min fɔ kɔlɔlɔ min b'a la dantigɛli caman na jamanakuntigi caman y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ sɔn ko bɛɛ ma Ukraine ko la n'a kɛra wari bɔli ye walima n'a kɛra kɛlɛkɛminɛn dili ye k'u bɛ jɛni o kɔni ye ko nka min ye ka kɛlɛkɛcɛw bɔ ka taa Ukraine k'u bɛ taa Rusi kɔni kɛlɛ ko o tɛ olu ka baara bolodalen fasi kɔnɔna la o Faransikaw ka maa ɲɛmaa kɔni an bɛ don min komi n'a fɔ bi a yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira sanga n'a ka waati bɛɛ
a b'a fɔ kuma dɔw k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw bila ka taa kuma dɔw a b'a fɔ ko a bɛ nafolo bɔ kuma caman caman kun ni ju tɛ a ko yɛrɛ la a ko nka min kɔni ye dakuruɲɛ kelen ye ko in kɔni k'a t'a kun bila u na Ukraine dɛmɛ fo ka taa se Ukraine ka sebaya sɔrɔli ma maa caman kɔni bɛ k'o kɔrɔfɔ kan ninnu fila fɛn kunnangolo ci kanw de baw fɛn min tɛ se ka kɛ n'i ye da fa o la o kɔni bɛ kɛ fɛn ye min ni mɔgɔw bɛ yɛlɛla la an bɛ don min na komi n'a fɔ bi maa bɛ se k'a fɔ Faransi jamana kɔni ye musaka bɔ Ukraine kɛlɛ in na kosɛbɛ fo ka f'u ye musaka bɔ k'a ta février kalo tile 21 san 2022 la ka na se décembre kalo tile 31 ma san 2023 an b'o lansa k'a fɔ Ukraine kɛlɛ kɔni a ye san 2 dafa kalo 20 ani kalo 4 Faransi jamana ye musaka min bɔ a dufala ka don Ukraine kɛlɛko la a bɛ se euro miliyari 3 ani miliyɔn 800 bɔɲanko a bɛ se o ma nafolo bɔlen in kɔni cayalen ma a bɛ se k'a fɔ o de bɛ ka Emmanuel Macron kɛ fɛn gɛlɛn dala ye wale ninnu senfɛ an balima 223 Chrono TV ɲamadabaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn ka bɛn ni waati ye o de kɛra nin an tɔ ye ka foli ni walimadɔn kɛrɛnkɛrɛnlen lase aw ma ani k'aw fo k'aw barika da an ka kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen wolomani na sanga na ka waati bɛɛ ani ka aw sinsin an ka o ye foliko ye aw ni ce aw ka ɲamadali la a k'an bɛɛ laseli nata